Dozoke. Au chekele yoro be kuba. Dozoke. Au chekele yoro be kodia. Dozoke. Au chekele yoro dugu besigi. Ba jamai kulila bi kodvari kone ako samatigila. A chami minitiga korata kometa samatigila. Muso minitiga korata kometa samatigila. Chekele pedi asigi na furama ko samba. Samba ote dowere da ni dozu ani marifa kala de bora malila kai ansoro. Ba femi bolo ni akala manchai mana chiki ba do benina teseri mo mimbe kamele morofa. Nga ejie jola ka dugujo. Sama yi kolongolo ka samatigila soro. Wezora madala foloko samatigila fui mase ni sama fakate. Nga jama wulila ka segere ko aita flake samba ka bugudala aita samba ka bugudala. Moyo tonta ko samatigila. Beti kiti yere befana ta tigido. Afole do mande ko tota jota ani woro. Me tokata juru kite ta ko sabado filimana kala be fama ko jo. Chetikite bela ni ko tikitila ni tuneti nye sali adendo ini ju. Diriga bariga ni diaranya. Tugula tebe ni ne sanyo na furama ko burugina sanyo ngai bo kurugudi. Kenya ke dendo ini. Ya. Ningu Kenya ke den. Dakar la kote. Kenya ke den. Mama kusalate. Kenya ke den. Cheni kelate ngale sikile be kurugo ka kugla ka kufo mo bete fo mo ke ba ini shu. Sila. Kawili ka ibe segere ka baruka sea. Bete mo jenyo bete ma ke kugenyo bete ma ta manyo ma ti kuno fola benyana kabogu na te kasi ya inishu mama ni ndenga abe foni nema ko sata abe foni nema buake sata abe foni nema andre ka sata abe foni nema nabote ka sata abe foni nema oko isibu jalo ka sata ala ka sata ani mogo ka sata mati bani tiyala fika kuke mogo te boli la yere mai tida ni fenki ko ikanga ke fengo imene yi boli yere mai te mo ba foko fabila fata suma ke mina buake dugu makolo sanfe ini shu mamari ne jonye uroki ade ay folan ne mako bawu munche ay folan ne mako Soma mori de ay forani ne mako mori kamara de ni ne se asanda dingai ba ay fola wasolo ndo ko tunga ani kiringa tombole yaro afole amako kiri ni wo yatte sorla bebarana takala faka tunga ni kiri mode inishu ba mogota dugu sigilani nungu taro mogota dugu sigilani nungu make jigi mogota dugu sigilani jigi fona make nungu ye no de fasa ngo nabi yuba kile fora ne ko me au kile bolola ne te musongu yala wa fona te guyala na chebeti yere de ne ma fiye ngoni ko ti fado dugu mana geibe poli jona ka wuli so ma da jona fe ka soro ma wuli ngai mana wuli ka chemi nga samara sin fula soro ibaka dala o de infai jelwa jigi ne shu on yo kungolo ye sete gara ale ma folo ay folo ne ma ko salia ay dalwa ya biya sababu yeni an sikilembe ya biya sababu yeni ay dumunike ya biya sababu yeni ay kumake ya biya sababu yeni ni ne sedu ka kalande yeni musafa jalo ka kalande cha jalu ni ngoni folo ye chedo to fola kasoro ma chama mayu nyena nga barika ay kushi klan kadin karamo ke manode musa kwate ale de ko ne makondo ko ki chesiri bai ni chebe bendundo mimba ki fi ay besa ate bu ikono o besa ateba o che jonye ko o che de kushi klan nga dale male mana fere chonye koro bato ale tala musa kwate dusu denge musa kwate bilifa musa kwate tobirifa musa kwate ba mori kamelo yu sigila ko mori bei ibese ka kalange kateme aidraka ibese ka doni ke kateme aidraka ngamana min fo dine kula abetu utala nga jelu fere kula la ne imana don chogo ibeda musa ko yatala ba o jelu ka haidrai nga soma do yere fona kashila imana ke chogo ina da haidrai andre naga jamana andre anye ya bi asababu ene sali ade inishu baba jugu denge che
Tony Tingini Komotiki Tekelenya, a chama ko yo bulila chiento tala sunema manjo sigile ko be gunatika ga dangu ale kono doni che ko juguye agarziga jo na mana dine man mana ko yiri la kle wulu la agarziga be wuli mene fendo ko abula fo ga wadine ma suna le don na fulo soro jamana ngone ka bado wasana no kalama ay na fulo soro jamana ngone ka fado wasana no kalama cha soma be ma million kemetiki akede ngai ta done wuda mina furane nyana ha bay bole dugu mina nesele beti yere de kabo kuna te kasia abarika yere ka foye kibe son kuma manye kan son warila bono odongo kajira jamana konta de ne ba ko andre ne kalfa ila fembe kanyi mabulo nga kalfa maye matiga kono tide ni salia haramuso sabache ni salia flage fama ni salia tonga ni kiri ni salia Fatima Lado ni salia Fatima Lado ni salia chamogati bani ni tola ki jigida walita ka sune mana ta soro bana itabe ka kono na kashi ka fo sikiri wadangele nye kanishu ka fo zoni fla dangele nye kanishu kakla ka fo abijan dangele nye kanishu ka fo sabari bugu lamusa nye dugu fo ni ale sele ni bela ka soma ya ka kono mama ku okono abora zoni fla ko de ka boni toye amaku okono atara dugu tige ayere ke sigi ko togo da ko sabari bugu ale kele ni pe chokunya ale sagarela nganye salia ko biya chani manya kika boli mo ko mi ya ko flelila mi ta ko flelila mi ni tibe ko boli ma na ko fe pusheri sora amura mani mina bifa ni tibe boli ma ko dro mo ba fo kini mo ko nyoko fe ka sora mai ni mo ko te nyoko fe mo ko tiki ni shu sibe meta mena ni andre ga kala ne no ga ma ko marabu shoko be mi ta ko te marabu shoko bua ki ta ko te ni marabu shoko de ka bo Burkina dene sanfe ale mobili min gono Burkina ale flanto kono kona ka gamina ko e barake barade mona bora mokola ngana le ni ga do bai mana muso kanu chogo na mauro ga ita jaro soro la kunta kanu jelige mamari ako jeli pala jene bonya kuma kono ni evie suma ore kabo jura bugula ni evie suma ore o kabo wasolo ni evie suma ore kabo muso kono ni evie suma ore ni debi modenge ale fade ko ne ma ko jelige ngata son fendo la me akebela kana kende na mengunga to ka ke ko folo ke mamina o idene ni cheka kai na odo ni cheta yemfana no odo ako ikote ngosuna ngokafne kamara ene tigemene ka dama isunjalo ene tigemene ka dama suna kafne ikaline kalikama korobo ngita to mfana ki den fana korobo tugune ba ngunu te sansoro ne juru sete sumaro chango magasunya ta sanzando maluma kitakulu kuna dondo beya dela maso aka jelu na no maso kuma mo maso ngadeli ba mai matule aka chea jira kuma dola suno ko na ke cheba korla ijija yere ka ke chei ka se ka kulu mai yere ni mase ka kulu mai yere abe fima kite chei ba kaya na nyamine na ka sugene ka ni cho te ke ni chei ni shu yesu mauru mamani hora ni tambe chedo ne nyu kakana olu era de ko mati dia kwanza imana ka chugo ikati amana dafa chugo imana fokibi era fo mo ye mo ba fokite cheki ka wasula anga jelega mana tamai ko kangi do ne madne ni jagari jai mariamu de ne madne ni jagari jai flamuso de ne madne ni jagari jai nari naga mandenga la wali shimoshi kele tengere jon sigila ka sababu soro do de do asababu do fana ni tuguni abarika dabarila abarika donina abarika tabasumoro ale de ne ta ka kungo kolo segere kati joni ne ko ne ka fini bo ka ke ina fo mba ngolo chugumina ngam ko te ka segiso me mana manga me nganda jaka badne jagar jayi shu abarika ka fini kamara ka keneka ko yani tambe ne chila ko nye suma yala ko de tebe na ale mamene ba ni manya ki dusuka bunya ijija ka bunya koka ako jelige ko ni so mutula ijija yi wuli jona yi tambe abarika no moto de kani
mamari ambe be mindo ini sanata denge ni muri denge tumani denge kilibara te bonyana gwanza ni erni tala fale ma erlanga erni mana mena dotoro be do bola ni andu muri denge Eva kafile kai sabari neni muri dingai beti barado ni barado neni muri dingai besigilente ni sigilendo neni muri dingai chala te hakili kalifala bema ka don kalifa bema ka kuchiga kalifa bema nga ala ya kalifa ni na kaka tamana e baloni se ache libutala imam adne na adamai ale deni jagari ja fulani tere ba wulu jugu ate fariana te gwanza ni ame ko shie misa mana bo akanga minali de ke bete minali ke bagay ale mana fo jagari ja ko shukole ale ni shukole nda be fere nyina ala akako amana fo ko kle boto do ale ni kle ma boda ale be fere nyina ala jagari ja be fere nyina ala clear e fana be bo che mo beta yere ye betisi ka kufa kunta nyomo godia ba be fama sebeke aw yene tagata ne bla fa kasukono kan tagata bla aw refana takono kan tagata bla aw fa ke wale kono ka aw yere fana tatuko ka tambla aw yere ke wale kono amana fa ko be ka wele be fana bala mene ba bere fana temma ye ma mugu chele ka ke ma furuko kono temma ya mugu glana mbale ma bora bija kana ni vio ko yati mbado bite mogodo te ngodo na ida me mana soro bara kono fana ikara mogodo ko ngafuli bai ma bale ma kura me ni ntale do jeli be ko ni kanga ke fakilina ko ngafuli bai présent aramata de Michel de angata labanye buli de ngamo ka buli na mara kono ni sama bo baraka kata meni ale buli to e mimba ko ka kalane wuli ka jombe ne debela abarika wuli ka jola ni tongo ina abarika wuli ka jola ite sega abarika wuli ka jola kabini bimase Michel de mimana fema soma ya kono sa o kanga ke ba kachaku yo kobate me kachaku bolo fesoro yo kobade suna fie suma woro mo ke no ode debie ale de isigi ko ni nde kai farala ko ba ne ni kala boli mi jula ko kacha ode la ne ko mauma ngo kata ko mo soro flade mbolo ko ko mo jabile mbabula jina de bolemba suno ko flade tate ko mo me mana ye mi mbula jina de bolemba no suno maute jena na jengera ni tai abarika debie kijo koni ni Andre abarika debie kijo kajo chama buli chama bashi chama ko gundo dema ka judi makika tisigidai ima ye kanyake bono ye kanyake yamsukuru ye keneke yoro jume na foroma ko bofle nga sigi kalembe bono ni watina nga te burkina taga sari bulu kana te mali taga sari bulu kana te lajine taga sari bulu kana mama na nyaga ibulo tala itenya bo mawore tafe me itatu bulu ka nyaga mawore tala onna faka bo kuma de serima ba bebe kunjela ema ngima ngosa ngolodo ba imana fari siranga to nyama kalanya adadu imana siranga to musonya adadu imana siranga to sanya adadu suno mo shida bobo furula ka fa konya furu saka kuma le ko jogo ita kuma jelwa da sono ko ida nga furu bela jeme ida yan nega kuma muna kuma danga chorba ma ida nega kuma muna bonga chorba kuma de bo ida donc chorba kuma tisaka bonga kuma kuma ida zoko jeno le groupe président mais groupe anga chorba be namo anga chorba nyuma donc kuma ba le abete donc ida so ida Yes, Maura, I kelati kakoro, nema filida, kechuko deni kakoro. Mana nana itara di maido, fana de foranyana kumvana kakete wamvana bakete. Bani filile chichuko la dore ma kechuko denya. Sune mana chichuko mene mana kete defli.
Guru Yamaya Manogoda, Jogoraba, Manogona, Chena, Etera, to the Koremana, mean for Jama for la Kanya, Mana present Chimena, Boke Jamana. Doga tola Bunyatala, son of Dugumena Doga, Betika, Kurshuga, and Amani, Kiba, Wafe. Megoromena. Ansu. Ida. Dalwa fula njala anisu. Dalwa dinini mobau anisu. Ida. Dalwa famani fanta anisu. Kaboka dalwa befu kamburu fulala ango auye. Neto le ko vies mauro. Ida. Numira vies mauro ko. Ida. Kabo jula bugo. Ida. Kafra wasolona. Comme je dis que vous racontez ma bla bau jamaje. Ni ka fa ko duzo ba ne reche woni ndonu jamaje ne ma se duzo ba yama. Ida. Ne ma se chokoro ba yama. Ida. Mais dibiso se benat men flalo. Yani kana président kuma. Namo. Ne be don fodron ka kuma to ale bulu. Ida. Kaira dalo wala o. Nam. Fendo ay bulu ya ima sugulo. Ida. Ko bobara be bara sunguru bobara wala yina. Ah. Udasino. Afo dalwa yew. Dalwa. Kone ko. O ko dalwa ko salia chedor. Salwa che. Salia koni. Kone ko. Ko dalwa salia chedoy. Nunyira denge koni. Chedo de. O da fa jeri. Fla. Kone ko. Ko dalwa salia ko dalwa ka ya lo ko salia chedoy. Ko ye sabanan dafale. Tisino ko ante ne bi faro la tewla tiebe ko. Ni kan dafale ya bi. Salia chedi. Ko to maga tano ko fodalwai. Ko salia ntof ne menyofe. Ko to maga tano ko fodalwai. Ko dalwa salia na rutugi. Dalwa salia ay bisa fabade. Kaka ngere don. O kan ngere don ne menyofe. O ko mem fodalwai. O kaya loko te doy fe ko meda kumaro yi ko ka befu ida zoka ama chokoroba na game mamari mai korobayala tufu mamari mai korobayala ngalo tigema mamari mai korobayala beta foma me imana makoroba kame min tafulila ode chenye ba chenye kan bebara me beta so Kafai kanisho. Présent kuma serima. Mi jama bela jine fo. Kadolwa chona muso bela jine fo. Kula wala. Kadona kila ni kumfim fo. Ida. Nga fulu bi jelu bela jine. Ida zoka. Kono fola bela jine nga fulu bawi. Ida. Ora ne dame kene keo bela jine nga fulu bawi. Ida zoka. Kaboka bela jine fo kai wala jumado. Ida. Bishuna Namo. matna shaya. Ida. Kuma chamati. Ida zoka. Kaira dronko amesala ka kene de kan. Okay. Bite foli sindi. Namo. Sindi jama bebra nyongo sore. Ida zoka. Mi bi ke ubna ke kene kan. Ida zoka. Abna ke bela jine. Ida zoka. Ni kai am bela jine wula kanaya. Namo. Kuna korodo ani ta befe. Okay. Amma ko te bela. Ida zoka. Wala ka sai. Voilà. Ande jengene be. Andi ta bega kura. Namo. Andi ta bega kula. Ida zoka. Donc ni kai ambia. Namo. Sala ni andi jugo kini. Ida zoka. Anu kai tali kili. Ida zoka. Anga fota le kili. Ida zoka. Anga blata le kili. Ida zoka. Anga tata le kili. Ida zoka. Wodu ko sambia. Ida. Donc ka fo ngano bela jini. Namo. Andana jibomina. Jibamina. Ala ka jigbe. Amen. Ka ko ke here. Ida. Horane dabe kene. Namo. Ala ka baraka dola. Ida zoka. Ala ka jugu be malo. Ida zoka. Ala ka sijani kene dam. Ida zoka. Minu be srala kana. Ida. Ala ko jumando. Ida zoka. Minu fana biya. Ida. Ala ka ansigi yumana. Ida. Ka wuli yumana. Ida zoka.
ma flat ne fe foli drono kadi jama bela ji idan so bala barikada masam yansi sabati kase bima sani daliwa saliyan kuma ne de be foli ke jelivier mafi naka foko be na ku fa duwo kono mo to be strabla nyalon fenda nyabodi niga femi yaka chiko kono afo jira fara banjugu den ye kone ko kanisu sana ka kuma iga fo kuna disri be den ye kanisu sana ka kuma iga fo shata den ye kanisu sana be kuma nene bagaran sene dogoni ye adama sene be dogoni ne che mogo mancha ni che fulani bole ay badeno fade kwa ma kai kana to yoro kele kai mabo nyogona ayene na bo mali kana kurwariya akele lomina ne koroke jeli mamuru kuyati atoni fade ko afani manaje koma iba loka foko chero ali ni saliantu maketa ndetu mbafo ngo fengere adi ku ya su family oh nifa aya teleke jira fura kono an fe waslo yi chemi na che yake atoka weiro nini banjugu deni jelevie ma kono sani nga sali anfo mbe foli ke maulini bagari kola sigorolen jeli soba an fe mandini waslo allona fendo yi ninga foli di dosoba ma mbesro ka foli di jamani bela jelema iga fo salale kai boyro lona afoma kama sugulo saliya min sugulo ne kanisu abema ya teleke himi kabo himi kana najiri kabo najiri ni kana najara kabo najara kana chadi ay bole chadi kana achobi kabo achobi kana maga kabo maga kana madina kabo madina kana warakari kabo warakari kana jaka kabo jaka kana bone mache ay bole bone mache ka yamani magbe ay bole yamani kana koi kabo koi kana nara kabo nara kana tumutu kabo tumutu kana shodala binge chenani afola imaye yuro ni yarani fole malado fobele malado dema furubade mamunjalo prongo malado ani seja afrane ne lila iga fayo ko wakaka jelike na la kamati fama dan de ta la kan dan ne ne demisani yake nyongo fe kawuli apore ya tora baringe da koyola mali mi abla isribedi anya nyongo soroye o kele ala nyina ka kira nyina ala kele waslo barka iga fayo kombe barka da yamba bla ya ko sini ne sudi min fole naka ke jiya ba me jilba bismillah adama ka ndike mengira shi ke dandige onge lola ndike beli wo sudi ni adama ba fende mami ngono tenyi ngala fena ke dandige chakuma benite bela sa bamanange flake kuma benimbila ba bamanon chemana yibulo dro bamana yoro fana tsika takida isoroli jale jalu ide ma jale ga jale kanale kamana tikara be kama bai kata fom adoko kaso ka soro o ka fusai kata soro kunale ko aja uye ajaru yo ko sabe bai bile la be kibe tamma ganine ala bena are porla kika nga sikisoni navigati kono kena che anamuso bela jele ni so na bagani sigiba bela jele ni so jeliba mbefo bame sigirola mbefo na baga mbefo kran yala gurugu horoyan dambe ba chefo ko foli be gurugu horani dambe ay tigara kuyeda ne salaye dalwa ne saelama ke ya samwa ni doni men ni ngon jama ma ke foro ya famu
o sababu bole gurugu horoya namu ani dambila namu mba befo namu tia uyi ka foli mina ka jeli fo ka numu fo namu numu ya ankara mo ye anga fo ko ye namu manga president fo entre namu Michel Dinga ka fo ka horoya la namu kaba ka wiye sumaworo fo namu aka horoya la namu ne ka sailema namu ani wiye sumaworo ta tumbebe wallahi ako kale numu ye ne fly ale ba ta bla ka ne ta ke no chana ba re okera ya ta te ne ta goro an walo ke wallahi fara guru ka ta wa fana so kana ne ta ke okera ne te se foi fo suno ida ni ko mbe kuma suno mbe kesi ha suno jeliba namu ni cheyali namu dalwa namu billahi namu salli afendoriya namu kuma mai wala ka sai nala yi deme ki wasa namu kana kuma skatula san fe so ni jeli ka sha kene ka namu anna kuma be sumaya ida mais different ma kuma min bi dusula namu jama tolo skatula suno vie suma ru kuma le ka preda kuma namu ay jeli ye kuma o be ne fa ida so ni ye bela jelen fo ida be gurugu horoya dambe fo kambali mai fo ida ka sigi nyogo fo kanumu fo kaba kane yere momala ka bela jelen fo ida so soma de ni aba nga fulu be namu to so de na aba nga fulu be ida jeliba ne ko jugo ida me Umar yemi fo ayene lo ka koro me aba lo ne sale ma mai ba be jama be fo ni dona mina o pega hageto grande ni fitini galo ante fo yo ni jama na lay kungo talaka ga kungo ida wallahi ni ko kibe kuma nya do ma ini so ba to be na $2 ida so ani dona mo mina o hageto ay dan so be fara kuma lay President ni salia ka kuma e Biesmaro salia ma kuma ate jelu kono mado nta do be jigi wati mena nta be bro duma wala ni kala wadi namu jabate o diyaranye muso foroto ma te kiba kaya batigiro kurube na boyro de ne badenke no jimala mari ako balafra flake jalafra flake ka sambembe dalwa o yan sepunia kana meni nale kana seni wati na ne nya e femiye se ka tuna ka febe mena bulo faka korosi nya sorongo flaya bakaso note do jama wulila ni jama bana nana atafo karsa iminawa karsa e dumini gawa karsa yesi rosrowa karsa ye dai rosrowa ale refe jama nana ka bawo ya ale ka bara bane la salia ka bini anana fo erini masike maji flake amba dongi yakli bibulu Andre neni amadre ka je kele na folo me nyakume kabini no de ni viesmoro sule kante ni sule kante anye nyonye vie kante de ne so bama jigi chena musula ne sile ya ne bolo ya kule kono ma ko jili bulu fete bama jigi ale de bama jigi na ne la ka balad ne ma ka suzan soro ne ma ko ngatan sigina rabija barga na ko do yoro sibali bugul la musa ame nyongolo abe sangolo bla sanjigi za tambo kabini pimasi kabina masabali bugusi dinna na nye cheka la maje bumbanza di kakeneka salia na marabushugo katabla andrela katla katabla misikile fleni satan nye satan kume na satan to manyo fulu ibe abarka flaka ika keneni abeke bo imana ke mo yi baki ni yere dondro mo yi bidon flaka ni tayro lo mo yi bidon wolo mangole ka khai barabe
no te ni mo wolo ro nya na kuma ro be nya ni kuma ro nya na para ro be nya ni para ro nya na tama ro be nya ni tama ro nya na be to do masoro ni to do masoro be kuna dia soro ni kuna dia soro be laban ko masoro e ma andre yewa andre ye erikelenga jamana ka ye miniti soro yoro ra lono kitu nanai itara fana lono kitu be kitara Salia Chabakura Monato Jabala, Kedoki Nana Nitara Kedoki Tara, Flake Nana Kinimansia Sumansia Note Slakumba, Puva de Yala Simbako. Flake Nemana for Monday Kumalasun, no Kuma Niji Gabolonga, Kanto Manembadi Ligasisila, Bo Sini Kumaloni, Sini Kubari, Sani Sunoke Jamboy Roka, Boy Kando, Angemoy to Yanga Duguje, Dumana Jetbeki Tafalo. Ineka jama ko bisimila ajaranye ne miye ni diplôme ne kuna barika alai barika kere bo ala te do me yira la mo wala na yi do me yira la afo fula na chemena fula ko te a chemu kuna godu che fula ke ka para de jana abenima ibani ba ifa barika meda mare dabatu mara tura jeri micro fleni oho ne do fongo Sunguruni ka juguna yere kamera ngoro nyefa kundi ki ka jarabal no to tono di nyefa tala mene da sogo kujo e kamera laga ni kaya ko ada nala sona ambe ala wole numando suina minye sangulu tigi ani dugo kolo tigi ngaye barka ke ka sangulu de mine ka sura mangulu mata jukoro fiyo Siribi ambado biya no ya karamo jelu ye onye kalandew ni nga kundore ya bela jelensiya flake minya ka jelika furusiri dalwaya furusiri le kofe na minya kumo na manene na mankorofo sale asiribe wajibido ini horo ne jera ima wari takachi meno makuka ni kakoke masano de meno makuka ni kakoke majama de meno makuka ni kakoke siribe kundo de anjo kene kaya salia kumimbe e bodo ije nyogo bodo kaka do dakele fe ka do dakele fe sai mesi domina adogo dale yani ka donsi I ka jelike joro yira I ka jelike valeri yira ibadenge fili kofa ni kuno fonya no yogo na tika oka dangeli ka fara Ismail Traoreka mabe mama gutudo me nye nyumanya kofe ni na tiki jera magutu nyuma mi fora kofe na kera chukwe kasro chinyero sibe laba ngabe lafia magutu nyuma sababu kasura fora kofe ngafore minye na tiki maji mada furebe mada magutu me minye magutu chumanye kasro ngalando ngaibe tika tikila na jera domina kasiki o nina na magutu jugu mi fora la ngalondo akasiki beja minina nasro mi fora ni chinyera betika nyona horo nyala o jenyoga de fileka au fara nyogonka kaka juru kundi nyogoma kaka jeka mine kona klala mina ko horo nyada tora ila salasina dami nimbale ngabe baroke nyafaye kata somo ka kene ka ngo jeli teno macha ani jatigi yeni yesoma emeli fika so yese ka minge se ko eminye boke dazo ni ko bolongon den tande bi la ko ni kele nyasi mama ki ba ke jenatige fembe ya ta nyasi yere may ki mago glan folo flake damitigi ika koro menu nyemeno ka koro de o bela jele ni segere kanjera fendo la minyo horo nya kanga janga na bamba nyambulu oyadro bono jelike no ye jabate nyata ti chama manguture mada minye soma uye kaso nyama dauka boke chinye
Nambulo fila turule tebo duguma bomi be kana ore fanga ka boyi ma sono boke ma se bulu turula duguma salia sima salia ngate bakura tole ni ya fura wulule na wulu kunya musore ko na ta so wulu kun tala umi ya tonani danga kelke ta yoro mancha ngadami nya isu jalo mangutu mengana ni ka kene ka do mo do marubule bia aywa ne mo do ka so ne ma delide yen sa ko sala sribe ni mine ka fara jeli te ka wari ka da mo re kama nya fara choka sino soma manjane bulu dalwaya soma menu bule budo bako kontrol tigi bako bamba nga batantan tigi soma ke Abarika diaranye. Okofe nanga to kofiye no ye zumana koroba to ma zumana fitini ye biki kulubani sala sirbe kunya sabanani o min farala ka ka dafa na no resikilen flesu jalu tumasi temene nga fila kenso motola ntara ira bakola ko chiaro wa fila kensa si wari nga na moto ira ne la tajira isu jalu la ka fo isu jalu ko ne bako yichiki kana moto ira na o jabati kele manene adama oludi jabati po senata manna ka fado nyebala flaya kadi kutu dali waya dali kami bay ni yanga almaru dala ni ma basuru kulubali tofe iba datu ni Fatima ta kama te tofe ka shehu damile ka lakli nga tari kami mega ndeme nyano la dalwa we bambadi nanga mazuli ma le ka kala ne kala ka ne ma dondo wal ma kana ka kunyen kala mo janta na salifu alhamdulillah dasogo oflege marbaba o marbaba nyaado domi ngante mun seranga ka pare ay misisa wake maka wa mu nganda ko ngade muniki marbaba misi kofe anso saka flala marbaba saka kofe anso baflula marbaba baflu kofe anso kana klike dine ma dalwaya marbaba ngasoke kofe anso ko wala sanga ja ko ngadi ngamarka manoy malimunta yi marbaba o kofe ay moto dia tumasi temene marbaba akon jerike mega wala muso don kono no ma tele atora sabai boke mo flega atora sabai meni akon mi som mobili la folo ngo ye keleni akon mi blagata hijila ngo ye flai akon ma du jole mbale ndima akon wala muso den sumaira akon bo fanake morbe moto mi dine ma be afu kone ka moto no la million keleni wa kemi afu ye moto mi dine ma abe shegu damele ka moto no la million keleni wa nani shegu damele moto mi dine ma be lala chakite ka moto no la wa kemi anu wa bisaba lala moto mi dine ma obe madi sa ko ka moto saba no na adale no Senegal dugukuluka nga dalwa minyere ne bosina tama la fole ba do o isajo jige denga mantene jige ra be so dom no do abe santani kili wallahi sale ye horo ni jeli min jera na dama bo jeli kala data bila ni ye file ko tamato ka ko na nye file cheni de ko ba ko na suna ba da ko na nye be fine do arne ma mo fai fila ke sigilo ndo ko do ka dalwa e jonyo ndi na ni segere kaka jefendo la okuma ni sira ka labayi ka jeli ko do kuna wolo ni ma labayi ka jeli ko do kuma sulila ni kala jeli ye kala ka bete ni kala bete be ka sumuru bay ni sumuru ba kala sumuru bay ba sitala ni sara fo tiye jahanama ko ngani me sumuru bay ko tiye be kamelma me ko akase ya shuje senga di me kisi fla sutura sina ni ma kan dore teska janya ko kai ima domi manene aramanya sigile soro isu jallo ka demuni kene ka jabate ko ma ko jelike ko ni manene adamadi ngone manene adamaro ngone tado kiba do kwa kuma dalwa gebanna ngone mafa ko tia ngone tado ai sigi kamfani ngodo ai fendo ke mesika bila kali ne tafika ngalo ne danja tikile maminke ne bokala nya kumune kono jale ya sama sino min kono bolle no se laga be no nge ka do nyegena odo bedega kidika odo ka barka nya kono jara sangana ka bafla boka jia nya fo ngosi ta tembe se ka do fai
Ismail Traoré fili kɔfɛ paketuma mɔden y'a fɔ ko Ismail Saliya ye ne ci ma san setɔla don i ye woro cɛ ko n ka taa di maa ma Saliya ko k'u bɛna i ka hɔrɔnya de kama nka o fana bɛna sɔrɔ ni hɔrɔnw de jɔlen don paketuma mɔden Traoré Ismail i bisimila fifiya jɔnbaga ani waleya jɔnbaga wulandi ani wulantama mɔden turamaganba kirikisi jɔnni ko muru de b'i ba turamagan t'i ba kala b'i ba turamagan t'i ba nka kuma dɔ maa muso bɛ se k'i janfa nka i ni ko n'i dusukun b'i janfa maa ba t'i janfa Traoré a barika n ye ba fila caman na Ismail a barika n ye ba 4 caman na Ismail a barika n ye ba 10 caman na Ismail a barika n ye jigiya la Ismail a barika n ye hɔrɔnya la Ismail a barika n ye ni na kanu de la hali n'i ye muso furu kana so kɔnɔ n'a m'i kana t'i diya n ye den wolo n'i teri m'i kana a bɛ bɔ n'i gundo ye n'i sigiɲɔgɔn m'i kana a ka saraka ɲuman tɛ don i ka so Konate i bɛ yen kɔnɔ jara sangara nka n'i donna Konate min b'i ni jelikɛ cɛ a kɛra Ala ɲɛna somaw kun ko k'u bɛna ne faga kan i bɛ to Konate dugukolo kan ko n tɛ se ka n ka jelikɛ labila wa n y'a dɔn min kama n'o ye Majalo n tɛ se k'a labila ne y'o de fɔ n ko ni soma y'a ka kɔrɔti tiɲɛ jeli kamalen na i ma foyi kɛ jeli ni muso bɛɛ kelen muso yɛrɛ ka fisa jeli i danbe ka fisa maa min danbe n'i y'o kɛlɛ wale i tigɛr'i b'a la o de la ko k'i ba ka fisa maa ma ba ye kana kuma saba i n'o cɛ k'i n'o tɛ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn ye kɔni i bisimila e ma ye Majalo nana sigi jɔ kɛnɛ kan yan Saliya k'i ka hɔrɔnya Madamu Keyita a cɛ tigɛ nka a y'a cɛ wele ko Saliya ye ci se ma cɛ k'a man tiya n'i sen jɔ Saliya ka kɛnɛ kan Saliya sigi wajibi don n'a nana i ka kɛnɛ kan an fana bɛ min dɔn i la an b'o fɔ wajibi de don n'i ye maa sɛgɛrɛ n'i taara sɔrɔ a ni maaw jɛlen don i bɛ nisɔndiya nka n'i ye maa sɛgɛrɛ n'i taara sɔrɔ a ni maaw jɛlen tɛ i bɛ tila ka malo k'a daminɛ président na fo kana se a ka ɲamakalaw yɛrɛ ma an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye n'i ye fonisire tanu Bakilu bɛ dimi n'i ye Bakilu fana tanu fonisire bɛ dimi parce que a kɛra fonisire a ka kɛ fonisire nka a kɛra Bakilu ye fulakɛ i ka jelikɛ jɔlen don k'i ka kunun barika da o wajibi don a barika ɲɛ donc seli mana jɛya cogo o cogo a laban ye sababa de ye o kuma an bɛ bɔ kuma na ka sini kɔnɔ an karamɔgɔw bɛ yan anw ye denmisɛnninw ye anw ye kalandenw ye donc anw karamɔgɔ de ye jabate ninnu fana ye donc an bɛ wale ɲuman dɔ kunu yanni ka se bi ma i ka jelikɛ bɛ bɔ kuma na nka a bila i kun na n tɛ fɛn f'i ma i ma deli ka fɛn min kɛ n'i kɛra jeli ye n'i kumakan bɛ lamɛn n'i ye nkalon da i jatigiw la ni maaw y'a sɛgɛrɛ n'a ma kɛ tiɲɛ malo fɔlɔ y'i ta ye. Jeliba a ko ya jelicɛ ye o k'a ko bɛ kɔnɔ na ko makan taga dɛ ko ne ko ma ko jeliya banna harijɛ banna jɛni kɔnɔ ya bali kɛ masa mɛ ne ko ma jeliya man to yen wa harijɛ ma ban wa ko makan taga ma k'a ye o ne ko ma ko harijɛ banna jɛni kɔnɔ ya président i ka jeliw nakan de kun ye nin ye ba nin bɛɛ ye maa min ca n'o min fa n'i y'a bɛɛ don kɔnɔbara bɛ faga